donc la n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn arahamani nɛmɛ n'i b'a fɛ ka caya hinɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na n'i hinɛna i mɔgɔ ɲɔgɔn na diɲɛ nɛmɛ i b'o de sɔrɔ hali mɔgɔ min mago bɛ diɲɛ garijɛgɛ la i janto arahamani la ya rahman ya rahman ya rahman ya rahman ya rahman o arahamani fatiha ni yɛrɛ de bɛ arahamani kɔnɔ a garijɛgɛ bonda kɔnɔ an ko fatiha aya joli aya 7 arahamani fana o ye harifu joli arahamani alifu ye alifu wolo fana ye harifu 7 de ye fatiha ye aya 7 arahamani ye alifabe 7 alifu 7 alifabe 7 o arahamani dama an ka mɔgɔ ni mago bɛ diɲɛ nafolo la ni faro kunna i bolo y'a jɛbɔ kana arahimi fara kan o ye lahara de ye arahamani arahimi non i ma se fɔlɔ arahimi bila i fɔlɔ arahamani ta n'i ye arahamani hindu bɔ a bɛ bɛn 200 ani joli arahamanu hindu a bɛ bɛn 299 de ma komi peut-être nin yɔrɔ in dalu man di aw ye o de la maa si ma kuma ni Musa dama tɛ donc an tɛ pan o yɔrɔ kunna n'o tɛ nin jama ba in na don o don ne bɛ tile k'a fɔ ayi n t'a dɔn tɛ don o don ne bɛ tile ka arahamani hindu gosi yan hali n ko minnu bɛ fatiha wurudi pour que i ka sugu ɲɛnama sɔrɔ n'i b'a wurudi 299 de o ye arahamanu de ye o donc hali mɔgɔ min bɛ yen ka fatiha sɛbɛn siɲɛ 100 arahamani sɛbɛn siɲɛ 299 ya rahman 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 a sɛbɛn siɲɛ 299 i mago bɛ fɛn min na n'i y'a kɛ siɲɛ 299 i ka dimi k'a la n'i b'a mun ou bien n'i b'i ko n'a ye i mago bɛ fɛn min na o fɔ i ka sɔrɔ k'i ko arahamani n'an donna ye denmisɛnw parce que ne yɛrɛ ye n yɛrɛ ka défaut ye kaban ne bɛ dalu caman di aw denmisɛnninw ma u nana kalan mun kama kelen-kelen bɛ dugu ta ka ala tɔgɔ n'u fara ɲɔgɔn kan i bɛ bali k'a mɛn ko morikɛ dɔ taar'i sigi yan fɛ barika ti e la c'est-à-dire a kɛra n ka siɲɛ joli ne bɛ hinɛ aw la ka dalu di aw ma mais o kɔrɔ tɛ k'a ka dɔnni jɛma bila k'a bɛ taa sigi ko dalu ko bayanu ye bayanu de ye dɔnni ye dɔnni de ye mais n'i ye moriya don dɔnni kɔrɔ ka ban fɔ lahara i tɛ dɔnni sɔrɔ tuguni a b'a hakili to o la ni maa o maa ɲɛ kumuna ni mori denmisɛnnin kɔni ye moriya minɛ ta ko n taa bamakɔ wari ɲini na ma i daji to a kunkolo la dɔnni kɔni a t'o sɔrɔ tuguni a b'a hakili to o la wari ka wari don kunkolo la ka dɔnni don kunkolo la nkalon don ale b'a caman na a caman kɛra aw ɲɛna ni min sɔmina wariko la hali ka kitabu dayɛlɛ karamɔgɔ nin yɔrɔ in fɔ ɲɛ ta o tɛ yen mais n'i ko n'i ye nin wurudi i bɛ wari sɔrɔ dɔrɔn aw bɛ kɔlɔsi ta arahamani ala min ye diɲɛ nɛɛmɛ labɔlen tigi ye kafiri ko t'o la silamɛ ko t'o la o de ye arahamani ye arahimi o de lahara nɛɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye mukasam arahimi bɛɛ t'o sɔrɔ dɛ maa min sara kafiriya la o t'o sɔrɔ
ala ma yafa maa min ma o t'o sɔrɔ o de ye arahimu ye o arahimu kɛrɛnkɛrɛnlen de don a bɛ fɔ o de ma ko alijinɛ o de kosɔn i ni kalanden i ni mɔgɔ dɔw bɛ jɛ kɛ a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fakɔ tigɛ ci ɲɔgɔn tigɛ lahara kiri bɛ tigɛ o tigi bɛ taa arahimu na o tuma na e yɛrɛ bɛ pusɛrɛ wulilen don e kun na o bɛ sin ka i ka cɛ wele ko he na yan alam nakun ma'akum alam nakun ma'akum aw n'aw kun de ɲɔgɔn fɛ anw bɛ seli misiri kelen kɔnɔ anw bɛ taa tafsiri kɛ karamɔgɔ fɛ yen mɛ e bɛ taa jahanama kɔnɔ cogo di k'anw to yan o alijinɛden e bɛ taa alijinɛ kɔnɔ cogo di k'anw to yan o alijinɛdenw b'a fɔ bala ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاءكم أمر الله وغركم بالله العظيم alijinɛdenw ni jahanamadenw de bɛ kuma samaw ni ɲɔgɔn cɛ tan jahanamadenw b'a fɔ mɛ e bɛ taa jahanama kɔnɔ e bɛ taa alijinɛ kɔnɔ e ni ne bɛɛ kun bɛ seli misiri kelen kɔnɔ anw bɛ tafsiri kɛ karamɔgɔ kelen fɛ mɛ e bɛ taa jahanama kɔnɔ k'anw to yan cogo di b'a fɔ ɔhɔn an kun bɛ ɲɔgɔn fɛ walakinnakum fatantum anfusakum aw ni ne ka ɲɔgɔn dɔn alabato kɔfɛ a y'a yɛrɛ fitina a ye dulɔw min a ye dɔrɔguw ta a ye jɛnɛyaw kɛ a ye mɔgɔw tɔɲɔ a y'aw cɛsiri ala kuta dama fɛ sitana y'aw nɛgɛ hatta ja'akum amrullah fo saya nana a ma tuubi wa gharrakum billahi al-gharur sitana de y'aw nɛgɛ ka aw pusi k'aw bila kokolonkɛ la a ma sɔn ka sun a ma sɔn ka jakabɔ a ma seli a ma hinɛ parce que seliw bɛɛ kɔfɛ a ye waletigiw ka kɛrɛfɛ o tuma na sitana de y'aw nɛgɛ o de la ni jahanamadenw donna jahanama kɔnɔ sitana bɛ sin ka wuli k'i jɔ minibaro sanfɛ alimami tɛ yan a b'a jɔ minibaro sanfɛ n'o ye juma kutuba minibaro ye a b'a fɔ fala talumuni wa lumu anfusakum a kana ne jalaki dɛ e min sen fila jɔ bɛ jahanama tasuma na kana ne jalaki dɛ n t'i dɔn n ma deli k'i ye i ma deli ka n ye o fana ye sitana de y'an fili ne k'aw fili an delila ka ɲɔgɔn ye de kuma ne m'aw fili dɛ ala min ye kiraw ci ka na aw ma o kiraw nana kuma a ye kiraw y'aw ɲɛna mɛ a ma ne ye o jɔn bɛ se k'a fɔ k'a ye sitana ye a si min ma da sitana kan ma fala talumu ni a kana ne jalaki dɛ walumu anfusakum a ye yɛrɛ jalaki ne tɛ ne ka fanga kun da o da la o ne de ko aw ma dɔrɔn n'i ye jɛnɛya kɛ a ka di nka i ma ne yɛrɛ ye k'a kɛ dɛ ne de ko i ma n'i ye sonyɛli kɛ o ka di nka i ma ne yɛrɛ k'a kɛ dɛ mana a kana fɔ a bɛ ne jalaki i ma fɛn min ye i b'i da o la cogo di mana i ta tiɲɛna de ala kana an y'a la ma arahimi o ye lahara min ye kɛrɛnkɛrɛnnen tigi mɔgɔ min bɛ yen n'a ka wari ti sigi fiyewu dɔw bɛ yen a bɛ komi u b'u tɛgɛ la olu wari da u tɛgɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ a taara arahimi kɛcogo dɔ bɛ yen ni a sɛbɛn arahimi siɲɛ 177 ya rahim ya rahim ya rahim ni tigi la bɛ telefɔni bɛ sɔrɔ ya rahim ya rahim o b'a ɲɛfɔ ya rahim ya rahim ni a sɛbɛn ten siɲɛ 177 ni ye arahimi sɛbɛn o sɛbɛn cogo la n'i b'a fɛ wari ka sigi kosɛbɛ yɛrɛ to sɛnɛ to sɛnɛ walima kini sɛnɛ c'est à dire daga ju quoi i b'a funfun a nasi funfun daga ju la an karamɔgɔ bɛ to k'a dun hali kɔnɔboli mɔgɔ min kɔnɔ kɛra jisuma ye curururu n'a ye arahimi min dɔrɔn o b'a sɔrɔ a jɔra kɔlifɔsu don a bɛ jɔ kan muso min kɔnɔ bɛ wuli waati bɛɛ muso kɔnɔ bɛ cɛ waati bɛɛ a kɔnɔ bɛ cɛ a bɛ arahimu sɛbɛn dɔrɔn ou bien minnu yɛrɛ bɛ yen n'o tɛ den sɔrɔ parce que kɔnɔ mana
ni muso ko a bɛ garijɛgɛ cogo o cogo kɔnɔ bɛ cɛ arahimu sɛbɛn dɔrɔn 250 n'i y'a sɛbɛn o la i b'i jija jɛgɛ ma nɔgɔ ni muso bolo donna ji la a ka laada waati i bɛ jɛgɛ ma nɔgɔ ni a tobi ɲɔgɔn fɛ mɛ a bɛ kɛ ma nɔgɔ kɛnɛ ye muso den sɔrɔ bali tɔrɔbu tɛ min na kɔni arahimu sɛbɛn dɔrɔn muso dɔw bɛ yen aw bɛ hakɛ to n'u ni cɛ gɛrɛla ɲɔgɔn na dɔrɔn lawa bɛ bɔ u la donc o arahimu in i b'i jɔ dɔrɔn n'i ye arahimu in kɛ a tɔgɔ ye di jɛgɛ ma nɔgɔ la n'a y'a dun kɔnɔ min kalo min bɛ da o kan a b'i jɔ o ye arahimu ye o bɛ lasago dɛ o bɛ lasago wa a den ti kɛ dangadenya a ti kɛ fa dusukasi den ye dɛ non laada kɔnɔna na muso b'a a tɔgɔ ye di laada kɔnɔna na muso bɛ manɔgɔ in dun hali n'a y'a sɔrɔ ko dabali dɔ de bɛ muso in farikolo la min b'a bali k'a ti den sɔrɔ ou bien fura dɔw yɔrɔ pikiri caman bɛ yen bi vaccin caman bɛ yen i b'a ta a bɛ a tɔgɔ ye di a bɛ muso denkisɛ bɛɛ faga o de la waati bɛɛ n bɛ dɔgɔtɔrɔso la a ye ne kungo ti ban pikiri caman bɛ k'i la an karamɔgɔ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ minnu bɛ ka kɛ o t'a dɔn fo ka dugukolo meleke farafin ye sɛnsi de ye o tubabu bɛ fɛn kɛ aw ye min b'aw ta ɲɛfɛ farafin ye sɛnsi de ye donc n'i ye suruku in ba banabaatɔ nɔfɛ a tɛ ne minɛ tɛ kɔni dɛ n'a binna a b'a dɔn aw ni ala cɛ tubabu b'a to a ka tubabuya la ka fɛn dilan ka di aw ma ko n'a y'o kɛ a bɛ fanga sɔrɔ fɛn minnu b'a fɛ aw ka ban waati bɛɛ a bɛ dɔgɔtɔrɔso la a lajɛ ta pikiri ninnu bɛ i ta tiɲɛ dɔ don impuissances b'a la yen muso denkisɛ fagaw a bɛɛ b'a la mɛ a ka ca ala fɛ n ye nin fɛn min fɔ nin ye arahimu n'i y'a kɛ jɛgɛ manɔgɔ la k'a tobi k'a dun hali n'a y'a sɔrɔ ko denkisɛ t'i fari la muso ka jour kɔnɔna na n'a ye jɛgɛ manɔgɔ in dun laada min bɛ na muso la o laada bɛ banajugu ninnu bɔ a farikolo la kalo min bɛ d'a kan n'o tɛmɛna ka kalo filanan tɛmɛna kan a bɛ den sɔrɔ o ma yɛlɛma dɛ o ma yɛlɛma fiyewu ala ka limaniya d'a ma mɔgɔ min bɛ yen n'a bolola nafolo tɛ sigi n'a bolola nafolo tɛ sigi mana wari sɔrɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ a taara fiyewu an karamɔgɔ i b'i jija n'i ye jiriwo kɔnɔ ji sɔrɔ jiriwo kɔnɔ ji n'i y'o sɔrɔ ou bien junkɔrɔ ji a bɛ fɔ ko ji laban ye junkɔrɔla ye junkɔrɔ ji walima jun bulu a bɛ se ka kɛ o ye maa o maa bɛ yen k'a ka wari tɛ sigi hali ni wo b'i tɛgɛ la ala ye min fɔ nin bɔcogo la ko n'a ye i bɛ dɔrɔmɛ kelen min sɔrɔ a bɛ sigi n'o tɛ a bɛ yen o n'o y'a suri ka hali n'i ka sɔrɔta bɛn miliyɔn ma tile kɔnɔ a bɛ taa koyi i n'a sɔrɔ min ma a sɔn bali suma sakakina la arda a b'o kɔrɔ dɔn n ye ji bɔ ka dugukolo sɔgɔ ala de ko ten n ye ji bɔ dugukolo kan ka tila ka dugukolo sɔgɔ o de kosɔn simanw bɛ falen ni aya ye hali n'i bɛ miliyari sɔrɔ tile kɔnɔ n'u ye nin suri kan ka taa don wuluwulu ji la ou bien ji woyonda ji min bɛ woyo ka tɛmɛ ka taa don yen an karamɔgɔ i ka sɔrɔta ka kɛ miliyɔn ye don o don nka i bɛ saraka deli a ti yɛlɛma fiyewu walima tabatiya da o dalu k'o bonya o kɛcogo dɔ bɛ yen an karamɔgɔ k'a ni bugurijɛ ɲagami ɲɔgɔn na ka nasi ni furufuru ka bugurijɛ nɔɔni n'a ye
ka nasi ni furufuru ka a bila ni bugurijɛ jara waati min na i bɛ sɔrɔ ka a mugu ta k'a k'i tigɛ kɔnɔ tabatiya da na cogo dɔw ye kulubala ka ca an da tɛ se a bɛɛ ma donc ni ko a ka nafolo ka taa an karamɔgɔw y'a taalen bugurijɛ tigɛ biriki ye wa tigɛ ka kogo bari cɛni ma ɲi dɛ mais ninnu dɔɔnin ka tila ka sabali ka ala minɛ i ka fisa ni minnu m'a dɔn ye ka ninnu dɔn ka sabali ka ko n'i yɛrɛ i ma tiɲɛni kɛ n'a ye o fana baraji ka bon hali seli ye parce que n'i selila ka so n'i mɔgɔ sali ta cɛ isilamu zati bɛ yen ka bon ni seli ni so ye nka an da tɛna se o yɔrɔ ninnu ma aw ye denmisɛnninw ye dalu dɔw bɛ yen ni limaniya ma se yɔrɔ dɔ la i man k'a kɛ ala ka limaniya d'a ma donc mana arahimi ala min ye lahara nɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye maliki yawmiddin maliki walima maliki maliki walima maliki maliki yawmiddin maliki yawmiddin donc a bɛɛ ka kan ni mɔgɔ ko ma o ka kan ni mɔgɔ ko maliki o ka kan mana maliki yawmiddin o kɔrɔ ye ko yawmiddin ye sara don de ye an bɛ taa jɔ ala ɲama don min o ye sara don ye dɛ i ye sunkalo sun o kuma na i ka sun baraji bɛ d'i ma ye i ye jaga bɔ i ka jaga baraji bɛ d'i ma i ye nkalon tigɛ i ka nkalon tigɛ jurumu bɛ sɛbɛn i kunna i ye tiɲɛ fɔ i ka tiɲɛ baraji bɛ d'i ma o kuma y'o mu dini o maliko ou bien o tigi o ye jɔn ye ala o kana ɲinɛ dɛ bisimilahi rahman rahim donc alhamdulilahi o lillahi dɛ o tɔ de ye lillahi de maliki yawmiddin lillahi arrahmani ale de arahimi ale de maliki yawmiddin y'a faamu donc o la maliki yawmiddin ale de lahara do tigi dɔw b'a fɔ malikal muluk faama minɛ faama malikal muluk ale de bɛ faamaw minɛ o tɛ kabako ye o jamana président bɛ LDKw ni garde corps bila ka a garde o kɔrɔ ye tɔɔrɔ kana sɔrɔ a bɛ marifa charge k'a d'u ma a ye nin minɛ marifa de bɛ to k'a kɛ ka sa k'u kɔrɔ filɛ ni mɛnɛmɛnɛkɛ donna faama ka waati min aw kun bɛ ni mɛnɛmɛnɛkɛ bɛ don présidentw kan ka garde corps ni marifa to kɛnɛ ma olu ka marifa ta kun ye mun ye o de kosɔn sani mɔgɔw ka mɔgɔ jɛɲini ala jɛɲini i bɛ da olu minnu na dɛ ko olu de bɛ e kɔlɔsi olu de b'i kisi ka bɔ balaw ma olu de b'a fɔ i juguw ma nin waati nin y'a sunɔgɔ kuma ye nin waati in a bɛ taa baarayɔrɔ la a y'a kunbɛ nin yɔrɔ in na mɔgɔ si t'i janfa kɛnɛ ma n'i yɛrɛ dɔ tɛ i kɛn bɛ ka marifa di minnu ma ko a ye n kɔlɔsi dɛ i ye min d'u ma u t'o ci la fiyewu nka u bɛ maa wele min b'i dɛsi mɛ n'i ye ala minɛ dun o de la la ilaha illallahu n'i y'a dɔn ala bɛ jɔyɔrɔ 7 d'i ma a dɔ ye a bɛ don i ni juguw cɛ sɔli fana bɛ cɛ maa o maa bɛ yen n'i bɛ sɔli dasi ni jugu labɛnna ka na k'a bɛna muru turu i la a bɛ talo ka bin muru kan a bɛ sa i bɛ bali k'a mɛn ko dɔ sara yan fɛ e n'a yɛrɛ tigi ma ɲɔgɔn ye o y'a sɔrɔ e ka EDK ni garde corps olu ye a dadon o ye jumɛn ye o y'i ka sɔli de ye n'o tɛ mɔgɔ man ɲi walahi ni mɔgɔ ka ɲi
Mogoti shiga ka saga jigini balo seli mana se ka daka kanne alma de mai donc là ibi mogo bla o ki gati carrière do be ani bolo borata o bi ko shikap ha sécurité fondo bi tama seli mo ka mais ni la mera kan na do bombi chola uka marfa chargé do bolo marfa bi chola wa marfa ti chola mana angara mo ala take sabali et puis aya dobe aya hakli chola ma kana rabbuka nasiya ala timine ibi tatimine waraba fagato waraba ka saya ka jugu danbe betay awi aketo mo mi sikile me donso ya fanaka ko abe sogo faga nyejugu nyuma o donso sa to ka jugu ni adamade chamantai yo ma fala ko ni gote mo mi ma ni mi do tabo ma ni mi do ala belebele di aka ni do ma ni to adomga bolo fetara baga doma ko ni bo ngo la ala ba fo nye mi do ni na ni ya bo ala do anona ibseka ninglawa seka ninglas ebi waraba satuko la je na bora ya do neti kono aya 7 neti kono ko waraba bi satuko ji kayfa yamutu asad waraba isoko fon femile asato ba beledi dozo isoko fon fem fa asato ba beledi adamade mo fon fem fa isato abeka toro nimine be toro bina nyon zoro ila mi isato ye akereketa ibi kereketi mi ya senketa bi senketi mi ya kumuludo abebi nyon zoro ila parce que il yake waraba ka saya ka jugu de abe fedo poro u boku bi abta fem nyenama mina ngona ma fokata nibo awo ningale adani abi mine ngono dima karma danfe nyenama joli mi ka bangono ma na ni kene karaba sarawati mina abisoro ka waraba ka saya ka dugu de ay do leti kono dro donc là adama de fana biti mo bi adama de kuturu ni e ka bo angara mo ni mo faga ka dogo chogo ni mama bo akalama ani ti bo fiu tellement que ni mele gelea bina gelea me ni mele na tellement que aka jugu abina yi ay mami ni bo o kan ni mele position be vitiga kono ala yere ti sa fiu faka yere faka dalabla faka fo de ne de ni kasa parce que abina ka kono ko na ye o lakali mana dobi bo ale ka toro la donc abi bona yere mana ala kalimana dama malik yomi dini ala de lahara dotiki yoro ye chama fosaw alhamdulillah talobi alai rabbil alamina alami dama brajele tiki arrahmani jenne metido arahimi lahara neme kerengerle tiki o dama tede malik yomi dini lahara do ale do be perida yo bayni modo ye chama fosaw ere mago be mila ibina laydu de di ala masisa iya kana abudu comme ni ko ni massa ba do dangale ba ju do fle ba ni ma de fle ye chama fo global out ko na tembi sai no fenti jam fatia mo be amago be no
alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim malik yawmiddin ni jamo fasa wara mine wara dangele e jisirawo ha cebakoro ka cebakoro no e de dangele kam ni na ambe la fiara ha o kuma dangele yɛrɛ b'a tulo ka da sa e jamo fasa o ye n bonya o mais i mago bɛ mun na jeliba bɛ na o de la adamaden maa bɛɛ ye ala ka jeli ye ma jeliba bɛ na kulubalakaw filɛ nin ye kabini an nana an kɔni an lafiyara sa kulubali i ni ce mafa donso mugutigi kulubali bon kulubalikɛ b'a kulo jigɛn ta ani kulubalimuso f'u bɛ se ka ɲɔgɔn ɲɛda filɛ mafa donso a bɛna mun fɔ nin kɔfɛ a bɛna fɔ de ko n ka to banna o la i b'i bolo don i bɛ to d'a ma sa i mun fɔ o bɛ diya i ye o a ko i ye mafa donso a ko i ye mugutigi ye a ko i ye bɛlɛtigi ye o bɛɛ de don nka a t'o fɔ ten dɛ a mago bɛ fɛn dɔ de la donc e de ko sisan alhamdulilayi rabbil alamina arahman rahim malik yawmiddin i ye nin bɛɛ fɔ donc i ye ala tanu sa o e mago bɛ mun de la sisan iyaka na'budu iyaka na'budu i ye layidu de bɔ i la ala an b'i bato e bɛ ala bato dɔ bɛ ka taa nɔnɔkɛnɛ kɛ ji la nɔnɔ nege bɛ ɲini ka mɔgɔw faga e ma se ka taa nɔnɔ di mɔgɔw ma fo e taara o bɔ ji la e ni ala cɛ e bɛ se ka baji labɔ nɔnɔ e bɛ se k'o kɛ ni kun y'a di mɔgɔw ma hali tigɛ fara ɲɛ kelen o foroko kelen baraji kun bɛ don i ni lahara tɔɔrɔ dɔ cɛ mɛ ka nɔnɔ jɛ mɔgɔw la ka taa bɔ ji la sagajigi kuturu dɔw bɛ olu yɛrɛ tɛ hali najini sɔrɔ ka kɛ nana kuma tɛ sogoma o kuma na sagajigi kuturu b'i bolo ka taa saga faga k'a fili ji la o kuma iyaka na'budu e layidu min di ala ma ala n b'i bato ala an b'i bato iyaka na'budu ala an b'i bato nin tɛ bato ye bilen dɛ wa iyyaka nasta'in wa iyyaka ala e jati dɛ nasta'in an bɛ dɛmɛ ɲini mɔgɔ bɛ dɛmɛ ɲini mɔgɔ dɔ fɛ o n'o tigi ye ala ye kelen tɛ i y'a faamu sisan ni crédit tɛ ne kunna crédit caman bɛ e kunna ne bɛ dɛmɛ ɲini e fɛ o avion cɛ crédit mɔna kɛ mun na dɛ ni dɛmɛ ɲini a fɛ o n ka mobili tiɲɛna n tɛ se ka mobili pousser ka bɔ sira la n ye mɔgɔw tɛmɛtɔ ye e cɛ a ye na n dɛmɛ k'an ka mobili bɔ an ka mobili pousser ka jɔ yan fɛ n ma dɛmɛ ɲini n ye dɛmɛ ɲini wariko gɛlɛyara n ma sababu dɔ bɛ yen n taara karamɔgɔ fɛ yen a ka dugawu kɛ n ka wari sɔrɔ o tuma na o ni karamɔgɔ ye ala ye kelen tɛ o ye sababu de ye o ala m'a fɔ fa ta bɛ ye sababa de garijɛgɛ mana gɛlɛya cogo o cogo ni maa nani ma n garijɛgɛ ka gɛlɛn ala bana fita a bɛ nana a sɛbɛn siɲɛ 3 i ka sɔli kɛ kira ka siɲɛ 3 ne ko ko i ka a sɛbɛn ka di yan a kɛra kɔnɔ waati bolo wuladaani fɛ ni a ti nin o i b'i tɛgɛ jɔsi n'a ye dɔrɔn o su kelen danko nana o su kelen dɔ nana n jate an b'an bɔlen sɔrɔ a tɔgɔ ye di bɛɛ waati fɛ n taara o di dɔ ma donc c'est à dire ala yɛrɛ fana ti dɔn ka ban waati dɔw la ni gɛlɛya ko a b'i sɔrɔ waati dɔw la i bɛ ɲinɛ nin fɛn ni dɔw kɔ ala ka ko fana bɛ taa cɛ taara o taara ji tɛ foro la furaji tigiw kun kan ka taa furaji seli donc a fɔra ko ka mansin tiɲɛna ne ni wari dun cɛ ka gɛlɛn tiɲɛna o ye gɛlɛya da ye
hali wulu kɔngɔtɔ de kolon bɛn ka di ka tɛmɛ ne ni wari kan o wari de min bɛ ne bolo paf mobiliw bɛɛ cɛncɛn sina ka taa o don mobiliw la k'o bila ne ka jate la parce que n'i ye kɔlɔn seli tile filanan na diɲɛ bɛɛ bi jɛ a kɔlɔn na a ti ja aw delila ka nin kɔlɔn jalen parce que a selila tile filanan de la bon donc o la foro tun kan ka seli foro ta tun kan ka seli o tile filanan na o man ɲɛ ne ko kuma ko peut-être n ko fɔ bi kunɲɔgɔn bi kunɲɔgɔn dugu jɛra dɔrɔn ko foragetigiw k'u bɛ foro la n ko mun la ko foro n ko ne ye wari don da dɔ fɛ ka ban ko Konate ko ne y'a fɔ ala y'a sɔn n tilara forage la n sigilen tora yɔrɔ sun ka jugu maa ma mɛ ni fantanya farala kan a f'i bɛ ala kunna da ne bɛ tile bɛɛ ban ka ji ka to yen ka dumuni ye ka to yen n bɛ tila ka garijɛgɛ gɛlɛya kɛ n dalen dɔrɔn hakili sina ka jigin ara fana bɛ taa a bɛ ɲa n ko i m'a ye dɛ ne kun ɲinɛna nin kɔ aw ma wele dɔrɔn a y'a sɛbɛn siɲɛ 3 dɔrɔn n'a sɛbɛnna siɲɛ 3 kana min yɛrɛ i tɛgɛ jɔsi n'a ye ta dɔrɔn i ka to ala kɔ ni tigɛ ji jara i mago bɛ wari min na ala b'a ye mɛ n mɛnna nɔfɛ ma hakili kun bɔra a kɔ k'a sɔrɔ fɛn jan tɛ yɛrɛ ala fana bɛ taa a bɛ nana o bɛ na fɔ bɛna bɛn hakili kɔnta ka yɛrɛ fati ani fatiya siɲɛ 3 dɔrɔn soli siɲɛ 3 dɔrɔn wulibali don dɛ ala k'an dɛmɛ o kuma o ye sababu ye mɔgɔ bɛ se mɔgɔ dɔ ma a ka se k'o sababu baara k'i ye a y'a kɔrɔbɔ u b'a fɔ kɔrɔbɔli ma ye nkalon don hali ala ko hali ala ko n'i y'a kɔrɔbɔ ni i ma ɲɛya la bila e dan tɛ fɛn min na i bɛ t'o la jatigi faga n'i ye jatigi faga zɛrɛn kɛ jatigi faga ladɔn n'i ye a bɔ fatiya kalan ka taa bila wala dɔɔnin na wala dɔɔnin na i b'a kari ka kɛ n'o ye ka n'a ladɔn foro kɛ ni dugu jɛra n'i y'a mugu ta ka kɛ ji la k'i ko don min ye o don i bɛ wari sɔrɔ a y'a kɔrɔbɔ ne ka kalanden de y'aw ye taa kana taa i y'a faamu bon parce que nin bɛ fɔ kun ti dɔwɛrɛ an ko de ko iyaka na'budu ala an bɛ e de bato wa iyaka nasta'inu an bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ mɛ dɛmɛ bɛ ɲini ala fɛ o n'a ti ɲini maa wɛrɛ fɛ kelen tɛ dɛ karamɔgɔ nana i kan dɛmɛ juru cayalen bɛ na dugawu kɛ ɲɛ karamɔgɔ b'i tɛgɛ minɛ a bɛ dugawu k'i ye i ma dɛmɛ ɲini a fɛ wa donc kɔngɔ ma ɲini k'i faga i taara dumunitigi fɛ cɛ i tɛ n dɛmɛ ni lɔgɔmaya jama dɔ ye o bɛ mɔni k'i kunna o bɛ kini k'i kunna o ye ala ye wa mɛ dɛmɛ kɛcogo wɛrɛ bɛ yen o bɛ ala dimi i taara i jɔ bada la jinɛw ne nana o sɛgɛrɛ ne ta tɛmɛ koyi n nana dɛ n ko nin se kɛra sagadigi kelen ye k'o d'aw ma a ye n b'o bolo koyi n ka denko gɛlɛyara jinɛ faso n dɛmɛ koyi nin ye ne ta tiɲɛ ye o tuma o y'i ta yɛrɛ tiɲɛ de a ti ɲɛ o y'i ta tiɲɛ de donc o fɔcogo ni dɔ in fɔcogo tɛ kelen ye parce que i y'o de bila ala place la mais i nana nin min deli k'a k'i dɛmɛ i b'a fɔ n na nin deli ala kama donc toujours ala bɛ e bolo i nana nin fana deli o ala kelen kama mais o tɛ nin ta ye dɛ nin de ta ye n nana de n'i ma ɲama n ta tiɲɛna donc iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu bɛ bɔ e kan yan parce que nasta'inu n bɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ n m'a kɛ ala fɛ tuguni i y'a kɛ fɛn wɛrɛ de fɛ i y'a faamu mana iyaka na'budu ala an bɛ de bato wa iyaka nasta'inu an bɛ dɛmɛ ɲini fɛ اهدنا الصراط المستقيم kuma in bɛɛ kɔfɛ alhamdulilayi rabbil alamin
arahmani arahimi malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ala mi bata mi deme nyini fe deme jume ihdina siratal mustaqim ambla siratilek ambla siratilek siratilek me ihdina siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم ambla siratileka mɔgɔ jumɛn ka sira ko don bɛɛ ka sira ko tɛ dɛ alezina an'amta alayhim i ye nɛmɛ kɛ minnu ka sira kan maa ɲumanw ala kira ninnu abubakari ninnu usmani ninnu sedina ali ninnu isa ninnu kuma an bila olu ka sira tilelen kan mɔgɔ t'i to fatiha kan k'i bɛ sira tigɛ fo n'i ma k'a kɛcogo la wa ihdinas siratal mustaqim an bila sira tilelen kan siratal lezina an'amta alayhim ala mɔgɔ minnu bɛ yen n'i ye nɛmɛ kɛ olu ka sira kan kira ni sahabaw ni nabi ɲumanw ala an bila olu ka sira kan o de la maa o maa n'i bɛ seli i bɛ fatiha kala i mana kɛ cogo o cogo n'i ka arakan kelen minɛna don min ala b'i talo o don parce que a bɛ komi i ye vala de to ala bolo ihdina siratal mustaqim dɔ bɔra fɔ liberiya o don a nana yan a sera gari la yɔrɔ min na a ko a ye bila kɔnɔtɛ ka sira kan ihdina siratal mustaqim a ye bila kɔnɔtɛ ka sira kan ihdina sirata toriku kɔnɔtɛ a ye bila kɔnɔtɛ ka sira kan a filɛ ka bɔ gari la ka n'i yɛrɛ sɔrɔ fosi kɔnɔ ihdina siratal mustaqim donc i dɛmɛ de ɲini ala fɛ ala k'i bila sira tilelen kan n'o ye maa ɲumanw ka sira ye غير المغضوب عليهم ولا الضالين i dimina mɔgɔ minnu kɔrɔ kana bila u ka sira kan dɛ o ye yahudiyaw ko ko uzairu ye ala den ye olu ka mɔgɔ dɔ bɛ ko uzairu k'o ye ala den ye wala dɔɔlen na ani mɔgɔ minnu filila n'o ye nasaraw ye kerecɛnw olu ko isa ye ala den ye olu ko isa dɔw ko isa ba mariyama ye ala ye dɔw ko non ko ala ye saba ye isa ye kelen ye mariyama ye kelen ye ala yɛrɛ ye kelen ye dɔw ko ayi ala bɛ yen mɛ ala den de isa ye tellement faamu de mɛ olu m'a faamu ala y'an da dancogo naani de la a ye dɔ da fato la bato la o ye jɔnni ye an fa adama mɛlɛkɛw b'o la saradigi mun tun bɛ alijinɛ kɔnɔ o b'o la sɔɔniku ka ɲɔgɔmɛ b'o la donc fati olu la batuw la ka tila ka dɔ da fa b'o la mɛ batuw la o y'an ba hawa ye an ba hawa bɔra an fa adama nɔfɛ galaka de la o de la muso galaka ye 24 ye mɛ cɛ galaka ye 23 ye parce que cɛ ka nɔfɛta kelen o de bɔra ka don muso la donc muso galaka ye 24 ye mais cɛ ye 23 ye parce que an ba hawa bɔra bon an ba hawa bɔra an fa adama la bon o ye fa b'o la mais ba t'o la dɔ fana bɛ yen ba b'o la mais fa t'o la o ye isa ye inna masala isa inda Allah ka masala adam khalaqahu min turab summa qala lahu kun fayakun kun fayakun a hakɛ a damadɔ de bɛ kuranna kɔnɔ kun fayakun o ye bitɔn de ye ni ko a ka kɛ dɔrɔn o b'a sɔrɔ a kɛra a ye a kun fayakun bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka sigi wɛrɛ bɛna a fayida d'aw ma kun fayakun ni ko min dɔrɔn o b'a sɔrɔ o kɛra ko ti tan t'aw bolo bilen o ye kun fayakun ye donc ala ko ten a ye dɔ da o dacogo la mɛ a ye dɔ da fa b'o la ba b'o la o ye jɔnni ye o ye anw ye an fa bɛ yen an baw bɛ yen donc o la ala y'an da nin dacogo naani de la ghayri maghdubi alayhim wala dɔɔnin na ala kana an bila sira kan ala dimina mɔgɔ minnu kɔrɔ ani mɔgɔ minnu filila ala ka a faamu cogo ɲuman d'a ma a ye tafsiriw kɛ nin cogo la n'a b'a fɛ a ka to aw kɔnɔ n'aw bɔra yan k'a kala après i b'a fɔ salikuru ka fara tan sa salikuru ka fara tan sa salikuru ka fara tan sa n'i y'o fɔ siɲɛ naani i bɛ sɔrɔ k'o daji kɔnɔ n'i y'o daji kɔnɔ fɔ lahara sa o tɛ bɔ i kunkolo la ten اللهم افتح لنا ابواب الفضل والفضل يا علي يا قدير اللهم علمنا ما ينفع
ونجنا من الطعن والفقر والبلاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على Voilà.